Daga wuli asan saya ko kuma ninnu nɔrɔ la bi ne yɛrɛ siran n tulo b'a la sɔgɔmada in na fɛnɛ ko mɔgɔ 50 ni kɔ sara nɔrɔ la. Ala cɛ ne ko aw tɛ se ka baro wɛrɛ ta ni saya ko kuma in tɛ dɛ. Cɛ tɛ nɔrɔ in to yen wa? Ne ko sanni aw yɛrɛ k'aw sigi tewuli la aw tɛ se ka taa nɔrɔ la wa? A f'u ɲɛna dɛ. Nin y'an ye guerre de la yan nɔ. Kɛ a kana to ka nɔrɔ kuma fɔ hali ne la bɔ a ko ne ma ko ne ka taa don ten na ni sanpɛrɛnkolo la dɛ mun b'i bolo yen? Ka taa sa ye. Gɛrɛ na i nana gɛrɛ na i sigi gɛrɛ na i b'i sigi faso ko ni faso ko ni o to yen. A ye nin to yen. Zepe. Zepe. Ah bɔ. E bɛ mun na? Wa an bɛ premier wuli la. Ninnu ye jɔnw ye? Ni terimuso ye ni terimuso tagabala ye ni terikɛ siri siri de. N'i terikɛ e tɔgɔ ye? Ne ya bɔn ne tɔgɔ ko Jɔn. Jɔn o ye mɔgɔ tɔgɔ ye? Awɔ. Jɔn y'o tɔgɔ in d'a la? Ne fa kɛ bɔ. E fa ye jɔn ye? Bɔn ne fa de. Ni manamana gɛrɛ in tɛ sigi yan tuguni i ye n ka kuma faamu wa? Tɛmɛ ka taa ka bɔ ne ka da la. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔrɔ kɔnɔ awɔ. Kɛ o dabila e yɛrɛ sigi sa. N bɛ min f'i ɲɛna ni manamana gɛrɛ in tɛ sigi yan i ye ka kuma faamu wa? Walahi ne ye n kali ne b'e don tenni na. E bɔ. Awɔ. Wa i b'a dɔn ko mɔgɔ 130 le sara o don na nɔrɔ la. Bɛɛ ka sa e bɛ don tenni na ni min don tenni na n ka ko ni mun manamana ko ye han. Ala a kɛra cogo di? A kɛra cogo di? Kana kasi mun kɛra? Mun y'i sɔrɔ? Cɛkɔrɔba ni cɛri sara nɔrɔ la kunun. Jɔti ne y'a f'i ye. I sigi k'i ka te min. Kana te wuli. Awɔ e kɔni ayi i tɛ taa nɔrɔ la bilen i tɛ don tenni na jango ka taa nɔrɔ la. E Ala e cɛkɔrɔba ne ni denninw ma kɛ cogo di? E Ala ni ne cɛ de tun b'an jigiya kɔrɔ. E Ala. I ta da Ala kan i ta da Ala kan han Ala ka hinɛ a la Ala b'a nɔgɔya i y'a mɛn Ala b'a nɔgɔya Ala b'a nɔgɔya i y'a mɛn han i ma i ma. A kɛra cogo di a kɛra cogo di cɛkɔrɔba mun kɛra muso in na a bɛ kasi la mun na n ka cɛ a ye mun k'a la. Ne cɛ de sara kunun nɔrɔ attaque la. Walahi. N balimamuso i bolo da i dusu la. Ne yɛrɛ mun filɛ ne ye tentigi de ye hali kunu ko min kɛra an kɔrɔ ne yɛrɛ wolowolo dɔgɔnin tora a la. O bɛɛ la e b'o tenni kelen na wa? Wa bi ne yɛrɛ labɛnnen filɛ tuguni ka taa kɔrɔn fɛ fo an ka dɔn k'a fɔ ko minnu sara k'u sara faso ko de la an kana fɔ k'an b'u sara ni ɲɛji ni funufunu ye an ka jɛ an ka duwawu k'u ye an ka duwawu kɛ jamana ye juguw kɛlen don k'an kun kari ɲɔgɔn na an kana sɔn fo an ka dɔn k'a fɔ k'anw de ye jamakulu kelen kun kilenna kelen hakilina kelen n balimamuso Ala ka hinɛ cɛ la Ala k'a dayɔrɔ suma Ala ka yen kusaya ma ni ye. Vraiment. Ayiwa ne bɛ sira ɲini. N terikɛ. Wa vraiment an bɛ dugawu k'aw ye. An bɛ dugawu k'aw ye Ala k'aw lakanda. Ala k'aw lakanda. Awɔ parce que n'i y'a ye anw b'an da ka sunɔgɔ dɔw de bɛ k'u ka sunɔgɔ bila ka anw lakana o tuma Ala k'aw lakana. Ami bɔ. Awa. Wa ne bɛ taa. Gardez-vous. Moi, sors là, toujours là pour défendre ma patrie, même s'il coûte ma vie. Mourir là-bas ou ici, ça me convient. Car trop ou tard, chacun mourra. Surasikai, eh Surasikai. O tuma e tɛ siran yan? Ka siran? Anw tɛ siran. Musow de bɛ siran. Wa a taara wa ne bɛ don tenni na. N bɛ don tenni na. O cogo ka ɲi n'i bɛ don tenni na o diyara n ye kosɛbɛ sabu jamana in a ka kan bɛɛ de la ni ne yɛrɛ ni n ka cɛkɔrɔbaya tɛ walahi ne bɛ don tenni na awɔ ka taa nɔrɔ la wa hɛn. Walayi kɛ cɛkɔrɔba kɛ hali ni ne yɛrɛ ni n ka musoya tun tɛ kɛ fɛn min ne tun bɛ taga jamanaw dɛmɛ nin nɔrɔ ko in na. Walahi an ka taa sabu nin ko in ka kan bɛɛ la an ka taa i ka don tenni na an ka taa i bɛ taa nɔrɔ la nin to yen an ka taa.